Conseil ministre minnu ni ale baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka dagayɔrɔ la ma ko palais de Kuluba arabadon, n'o bɛnna novembre tile 8 ma san 2023, a tun bɛ maa min ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la, o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la, colonel Asimi Goyita. Conseil ministre in, i b'a ye k'a fɔ ko o ye hakilina dɔw ta, a fɔ ma ko wa projet de texte dɔ olu tala, ka tila ka bɔ yen nɔ, ka se ka maa dɔw bɔ u nɔrɔ la, ka maa wɛrɛw bila, n'a fɔ ma ko nomination, fo ka taa a laban wa kunnafoni dila, n'a fɔ ma ko communication. A fɔ ma ko chapitre de communication la, an ka minisiriso min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ani ɲɔgɔn dɛmɛ, a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔnɔ, bana minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati na, wulikajɔ kelen bɛ ka se ka o banaw kɛlɛ, kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko wa coronavirus bana. Ko a kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la, ko a yela k'a fɔ ko bana in ko caman kɔni bɔra la, sabula dɔgɔkun in ani dɔgɔkun tɛmɛnen ta, ko i b'a ye k'a fɔ ko danfara foyi ma don u ni ɲɔgɔn cɛ. O b'a jira k'a fɔ ko dɔ ma fara a bana kan, nka dɔ de bɛ ka bɔ a la. Wa mun bɛ tali kɛ bana wɛrɛ la, n'o fɔ ma ko dengue bana, dengue bana, ko kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ wa dɔgɔkun in ta kɔni a cayala ka tɛmɛ wa dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan. O de senfɛ, jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita, ko i b'a ye k'a fɔ a ye welewele mada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma, maaw ka se ka hakili to o yɛrɛ la, ka se ka a fɔ ma ko ka wa fɛɛrɛw bila sen kan, u bɛ se k'u yɛrɛ tanga bana in ma cogo min na. A y'o laɲini kɔni kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana ma. Bamakɔ, novembre kalo tile 8 san 2023, secrétaire général du gouvernement Mahamadu Daɲɔ, officier de l'ordre national, ale bolonɔ bɛ sɛbɛn o la.